במהלך היממה האחרונה, כוחות חי"ר, שריון. Banisra la armée ye la seli kɛ jumadon ka fɔ k'u ye bande Gaza susuku kura ni u ka duguma kɛlɛkɛminɛnw ni u ka sanfɛ panguruw ye. Mɔgɔ bayirika caman min balanin bɛ Gaza kɔnɔna la bilala ni fitinɛbilen ni kɔlɔlɔ gɛlɛyabaw kɔnɔna na. Duniya keleya tɔnba ka cakɛda min janbɛ Palestine ka kɛlɛɲɛbolilaw la ɲɛmɔgɔ Philippe Lazarini ye kangarida laseliw kɛ jumadon na k'a fɔ ko mɔgɔ caman de bɛna bɔnɛ u ni na bande Gaza kɔnɔna na ka sababu kɛ banisralakaw ka jagoya datuguliw ye. Waleya minnu masɔrɔla ka kɔsegindili la ka kɛɲɛ ni octobre kalo tile 7 binkani gosiliw ye. Taabolo min kɛra sababu ye ka ji, kuran, balo ani furaw tigɛ Gaza la. Gaza mago bɛ dɛmɛ telimanba la Philippe Lazarini ka fɔ la ne a sɛbɛntiyali ye k'a fɔ ko ale yɛrɛ ka cakɛda mɔgɔ 57 fagara kabini kɛlɛ nin daminɛ waati la Gaza Hamas ka mara bɛ yɔrɔ minnu kan. Dadigi bɛ ka kɛ sumanw, furaw, ji marataw la. Ayiwa ji tɛmɛ siraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka girin ka yɛlɛ ka na siraw kan a ka fɔ la. Hamas ka fɔ la a ka ca ni mɔgɔ 7,700 jate ye. Minnu bɛɛ ye sivilu ye ni den fitini 7,000 ɲɔgɔnna jate bɛ u cɛla fagara bande Gaza kɔnɔna na. Ka sababu kɛ banisralakaw ka kɔsegin bombardement ye Hamas ka gosili jugu kɔfɛ min sen fɛ mɔgɔ min sara jate ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ banisralakaw fɛ yen nɔ. Banisrala marakɛlaw ye a jira k'a fɔ k'u ka mɔgɔ 1,400 fagara sivili caman bɛ minnu na Hamas ka kɔmandow ka nin dankari jugu ninnu sen fɛ. Duniya keleya tɔnba ka bolofara min bɛ Genève n'a tɔgɔ ko Haut Commissariat des droits de l'homme olu ye u ka amina yira bi juma in na ka kɛɲɛ ni fagali juguba minnu b'a la ka waleya ni halisa a bɛ sen na u ka fɔ la a bɛ se ka bila crime de guerre minan de kɔnɔ. For peace. The violence needs to end, and there need to be strong efforts to seek an alternative to this carnage.